An balimaw ani yankuma, bi kibaruya m'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko Gire ni ale bɛ Nara mara la yen kɔni, gendarmew ka ɲɛmaa ni o ye commandant de brigade ye, ale tununnen don. Kunnafoni minnu bɔra an ka finitigiw yɔrɔ nin ko in na, olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko min ye nin gendarmerie ɲɛmaa ye, ko a kɔni tun bɔra ka taa ci de la ni k'i to Nara ani Muruja ni ɲɔgɔn cɛ, ko a kɔni a tununna. Ko kunnafoni minnu sera olu kɔni ma, ko olu u b'a jira k'a fɔ kɔni ko nin maa kɔfɔlen kɔni, ko a minɛnen bɛ banbaanci juguw de bolo, ko olu de kɔni taara n'a ye. Nka k'olu kɔni finitigiw, an ka finitigiw y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni bɛ ko bɛɛ la cogo min na kɔni, ko u bɛ se ka ninnu kɔni yɔrɔ dɔn ni ka an ka mɔgɔ in kɔni, an ka finitigi in, ko o minɛ ka b'u bolo ni ka i tɛgɛ da maa kɔfɔlen ninnu yɛrɛ kan. O tɛmɛnen ka bɔ yen fɛnɛ, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min ye Dumanzana ye Bamakɔ kɔnɔna yɛrɛ la yan, cɛ dɔ kɔni ye marifa ci a yɛrɛ la k'i yɛrɛ faga. O ko in kɔni kɛra nin dɔgɔkun in de la. Nin maa kɔfɔlen in kɔni, ko min y'a bila ka nin wale in kɛ, ko de ye k'a fɔ kɔni ko ani a dɔgɔnin dɔ kɔni, ko olu de tun bɛ jago kɛ ɲɔgɔn fɛ, ko nin dɔgɔnin kɔfɔlen kɔni, ko ale ye u ka jagokun k'a kɔni y'a bɛɛ tiɲɛ, k'a sɔrɔ ko kɔrɔkɛ in yɛrɛ kɔni, ko o tun t'o kalama. Ko kɔrɔkɛ in kɔni bɔlen kalama waati min na kɔni, ko a kɔni ma se ka a bila a kunna cogo si la ko ale ka wari, a ye a si bɛɛ kɛ ka baara kɛ ka wari min sɔrɔ kɔni, ko o taara cogoya min na dɔgɔnin fɛ, ko ale tun tɛ se ka dɔgɔnin kɔni, k'a tɛ se k'a datugu, wa fɛnɛ ko a tɛna se ka kojugu wɛrɛ k'a la, ko min ye kɔni k'a fɔ k'ale bɛna tila ka segin a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kan kɔni, k'o de ma bɛn nin maa kɔfɔlen in ma. K'o de kɔni na, k'a kɔni ye kisɛ kɔni k'o kɛ a yɛrɛ kunkolo la kɛnɛmana yɛrɛ la, goudronda la, bɛɛ ɲɛna. Nin ko in kɔni, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min ye maa kɔfɔlen yɛrɛ, ko a tun muso tun b'a bolo, muso kelen tun b'a bolo, wa ko min ye den 3 yɛrɛ, k'o fɛnɛ tun b'a bolo. Ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.